nyamauma mami me nyamauma kateme beka okun ikira sallallahu alaihi wasallam maoma ni ebolo la blaleno mami bolo la blaleno kateme beka koye dan fam bela son haramaye no yankundigi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ko kira sallallahu alaihi wasallam kaka bolla bla kaka fonna siriya kaka nyuma ya keli ko bolo fabe kala wati jume ko wati mina ni jibril bina akalan qur'anela jibril ba kalani minka qur'anela obeke sababu ye kan nobo ala abe fonna siriya minkere abolo lablale minode abe do fara o ka bolo fabe kala ko watila ko purke iga kira sallallahu alaihi wasallam ka fonna siriya alaka bolla bla purke ko famia ko kira sallallahu alaihi wasallam ka fonna siriya yere ka jugun ka teme fiyen la blane ka fiyen sumale nate mabon mala demsenun bu ni rasulala ma o ma be islamé ou kafiru tiaw muso bebi ni rasulala wala qur'ane jigin kunya kan no bon ana wallanko kuma o kuma ni sungalo sira kira sallallahu alaihi wasallam kam mantu anga an yara ni qur'ane laja esi qur'ane ko mi an boy ka ode kewa aw ni qur'ane yara betugo ajmanna qur'ane ka yamara kan aw mi ka baraka ni oyewa obantara allah subhanahu wa ta'ala ka dan fen wara ode ka yamara kan ka hakilnata na mi ka baraka no qur'ane indu kuma o kuma na baraka ni ay ame kun qarata sorore ame kun qarata soro nan kera ka fo an kelengele na bebe kom qur'ane ame tagama du kulo sanfe o wati jugu be siranye o wati la ngal la nyinu be sabati aw ma ikra sallallahu alaihi wasallam ka sahaba ibai ka fo o kelengele na be kuma kom qur'ane o be tagama du kulo sanfe ni yafu ye ka fo ko allah subhanahu wa ta'ala ko ta qur'ane ko nadro o butaba balon ka fo umar ibn al-khattab dondola do de la ka dan sago ke ala ka fo e umar te klen ka kuma jugu fo ama umar hamina ka fo ka ba tasarala sahaba do umar fo ay qur'an aya da fo umar ye o enno ba umar la خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين فهذا من الجاهلين خذ العفو يا فكي تغلي يا مراكني ماي فنمبالي كودون كبو أولولا كوني فنمبالي داتوي أكلنا عفوكو على كوتا قرآن كل عمر كو كالي تبانا ولا كلا صلى الله عليه وسلم كالسحابة وكلنا بابكم قرآن وبتغمدوا كل سنة نيكو قرآن كوتا ضرب ده نو بمسيري كنا قرآن بوبولو وكبر يرى القرآن بي وتفنك ميني كم قرآن كا يمرا كم بفونيونغو سو قلنا لو بساني نفري في أوفك وبا أني قرآن رسوما يغنا دو قلنا لفنا دونك أنغا لامو تغيا منا أبا لامو ني قرآن يفو تغيا منا مناون يرى قرآن كالندرو oba yere mogo tala obe nam mogo do na amba kalandro me kala in ko fa yere te baraka na ni aye an yere blala ko fa asabu bado yenine aw ma har kafiru yere odo o kala nyini bado jume pour que an walla nyinun ka se ka sabati islamewla nan sera ka qur'anin kele qur'anin kele li jume ay qur'ane ka yamara kan ko bo o duskuna o ba kala me o te baraka nay ere ka on naje ambe tuga mina fola on ko men mantum be nyefe mais si sa on be kofe qur'ane be ma min bululu ma qabla kofe de نيجة منك نحن أمة سورة اقرأ ولكننا آخر أمة تقرأ أو نيم منتوي منتومي نقرأ آية فلا من جينا أكا أقرأ آية إنكو كانا كلانك أنا كلانك
me kunfiya ɲɔ ɲalen be jamana minnu kɔnɔ manto minnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye anw silamɛw ye an tɛ kalan kɛ an ka kuranɛ aya fɔlɔ min dun jiginna a ma fɔ an ka seli dɛ a ma fɔ an ka sun dɛ a ma fɔ an ka jakadi dɛ a ma fɔ an ka hiji dɛ k'an ka kalan kɛ anw de k'an ka kalan nɔniya bɛɛ ɲɛɲini tant que n'an ka diinɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sabu kodɔn o ye muminin ka ɲini fɛn de ye n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ i b'a minɛ anw ka diinɛ in b'a ɲamara nin de mais n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ ninnu juru bɛ maa minnu bolo u y'a sɔrɔ ni min ye ni kalan ye olu fɛ yen maa intellectuel dɔnnibaga maa min n'a hakili dayɛlɛlen don pour que u ka f'i ma f'a k'a sɔrɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun to dɔ bɛ yen hakɛ dɔ bɛ yen n'o ye livre 3 ye i k'o kalan dɔgɔkun o dɔgɔkun anw minnu ka kuranɛ aya fɔlɔ ko iqra bismi rabbika alladhi khalaq anw bɛ kitabu joli kala livre joli kala dɔgɔkun na kalo la i bɛ livre joli kala san na i bɛ joli kala i kan k'i yɛrɛ ɲininka o la i dun ka diinɛ o de ɲini i fɛ kuranɛ y'o ɲini i fɛ o de la jaa n'an ye baara kɛ ni kuranɛ ye k'a faamuya an bɛ lafiya an bɛ taa ɲɛfɛ hakiliw bɛ dayɛlɛ kunfiya bɛ kɛlɛ n'o kɛra an bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ an ka laɲiniw bɛ sabati wa nahnu ummatu suratul hadid anw de ye manto min n'an ka kuranɛ sura dɔ tɔgɔ dara ko nɛgɛ sura nɛgɛ sura o dar'o la gansan wa o dar'o la gansan wa ayi a ma da gansan dɛ o ye ka cikan ni message dɔ de ci anw ma mais est-ce que o cikan n'o message anw y'o faamuya wa ou bien an m'o faamuya an ka ɲɔgɔn ɲininka o de la a ma kɛ gansan dɛ nɛgɛ sura sisan n'i ye diɲɛ lajɛ sisan nɛgɛ ma kɛ fɛn bɛɛ ye diɲɛ ye yɛlɛma min kɛ maaw de ye nana nɛgɛ utiliser k'a k'u sagona fɛn bɛɛ ye nɛgɛ sura mɛ anw minnu ka kuranɛ kɔnɔ anw ma se k'o ɲɛɲini ka nɛgɛ kɛ an sagona fɛnw ye an ma se ka foyi kɛ wala an ka kuranɛ bɛ k'an yamara ni fɛn min an yɛrɛ an m'o faamuya نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا نقول موبتا إكالو غافل لبو بيبي أو يردلا نو ينقدين إنفاميا كبارك نانغا قراني نكون في مقدمة القافلة هم ببلا موية ولكم هاكم أني سنغلو سيرا نقراني كالو سيرا manto yana ka laje ere ni qur'ane be tugo jumena muyambla kofe afa hukm al jahiliyyah yabghun jahiliya ka kiti fanambalu ka kiti kafiru ka kiti angeleme ko de ta ala tabla ala ya'lam man khalaqa wa huwa al latif al khabir ala de anda le bando ala de yanda ale b'a dɔn problème min mina an sɔrɔ o problème ninnu fana n'o gɛlɛyaw fura ye min ye ala de b'o fana dɔn ale de y'o bɛɛ bila an ye mais n'an ye ala ta bila ka taa maa wɛrɛ ta an bɛ taa kɔfɛ o la kuma dɔw la nin waati la an ka kan ka hakili to la n'o ye alqira'a wa tilawa alhukmiyya hadamaden kelen kelenna bɛɛ silamɛ kelen kelenna bɛɛ k'i lajɛ i ni kuranɛ bɛ cogoya jumɛn na est-ce que kuranɛ ko e ka taama cogoya min na i bɛ ka tagama ten wa i ka sanni ni feere kɛ cogoya min na i bɛ k'a kɛ ten wa i k'i denw mara cogoya min na i bɛ k'a kɛ ten wa i ka muso furu cogoya min na i bɛ k'a kɛ ten wa i bangebagaw i k'olu bonya cogoya min na i bɛ k'a kɛ ten wa bɛɛ k'i yɛrɛ ni kuranɛ lajɛ manton fana ka a yɛrɛ ni kuranɛ lajɛ sabu an bɛ kuranɛ kalo de la maaw k'an k'o hakili to nin na an ka nin faamuya i komi a k'an ka faamuya cogoya min na ninnu ye message ye ninnu ye cikanw de ye a k'an ka faamuya i komi a k'an ka faamuya cogoya min na an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an bɛn sawaba ma fɔta ani kɛta la harisa kuranɛ in kalanni ala k'a nɔgɔya an ye an k'an cɛsiri
magudum min ka nga kala aka nga kalantu ya mina kira sallallahu alaihi wasallam magudum min kala don ma gabbam nun temla nyu fo e min fana be ne bi se ka kala akala ni se ka kala fana tina de se ka lame fana de Allah subhanahu wa ta'ala no ya chaman kai o sirala iki chasri akala ni la ni dasara koni akala ni nyani mai kana dase alameli fana la amanya Allah subhanahu wa ta'ala fa'ala kan bi sawaba ma fatani katala والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته